ni ye sherifula ye bi ne bɛ misali ta hali bi n bɔra réunion na n bɛ n sigi ni n ka tila n bɛ ka télé dɔ lajɛ n bɛ pause la o ye jumɛn ye o ye tubabu ka télé min lajɛlen don n'u ka télé bɛ n'a bɛ f'a ma ko TF1 n'o ye journal ta sisan journal mana bɔ journal daminɛ mana ban journal laban na ni émission banna bɛɛ bɛ se k'a lajɛ sini ni journal laban bɛna se u b'u ta u ka taabolow de la c'est-à-dire u b'a ta région par région hali u ka fɔlɔ-fɔlɔ numu bɛ baara kɛ cogoya min na numu b'u fɛnɛ bolo c'est-à-dire bololabaarakɛlaw bɛ baara kɛ cogoya min na hali tobili bɛ kɛ cogoya min na u b'a bɛɛ yira ne b'a nin tɛ kɛ anw bara yan c'est pour te dire que tubabu yɛrɛ ma ɲinɛ a yɛrɛ kɔ mais anw ɲinɛna an yɛrɛ kɔ an y'an ta kɔfɛla lajɛli fɛ min b'an yɛrɛ bara an ma o makaran an ɲinɛna o kɛ o taara ka an dan an tɛna kɛ nazara ye an tɛna kɛ an yɛrɛ an kɛra sufuya wɛrɛ ye fo o sufuya in na an y'o de bani ka bɔ an ka société kɔnɔna na ka kɛ an yɛrɛ ye ayiwa an y'o fana faamu an b'i fo mɔgɔ caman bɛ yen minnu ma lafaamuyali sɔrɔ nka hakili la n'u ye émission in filɛ an ka kan ka an sen da yɔrɔ dɔn an ka kan k'an bolo da yɔrɔ dɔn wa an ka kan fana k'an hakili la baara k'a dɔn ka fɔ jamana in mago bɛ fɛn dɔ la bi n'o ye taabolo ɲuman ni hakili ɲuman ani kɛwale ɲuman ye o hukumu kɔnɔna la halisa an b'a yira u la k'a fɔ an ni madame la ministre de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye madame Warijɛ Funɛ Kulibali ye n'ale ye musow ka ministre ye ani denmisɛnninw ka fara duw kan ayiwa madame la ministre an ye faamuyali sɔrɔ nin bɛɛ la an tɛna ɲina an balima dɔw kɔ n'o ye an balima minnu bɛ nord la ni ɲangata ye olu dɔw sɔrɔ wa hali bi fana dɔw bɛ yen u bɛ gɛlɛya la hali ni a y'a sɔrɔ joginni ta tɛ ɲangata a nasira ka ca ayiwa k'a daminɛ san 2012 la ka se sisan ma nord koɲa ale fana ma dogo jamana in kɔnɔ ayiwa i bɛ kunnafoni jumɛn di an n'an filɛbagaw ma o kan i k'o ɲininkali diyala n ye yanni ka ɲɛsin sherifula ma ni nord muso fila yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn ye la a tun bɛ nin kuma in de tun don an tun bɛ nin kuma in de la parce que n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na musow bɛ an bolo so minnu an kɛlen don ka u labɛn k'u bila dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na région bɛɛ la presque a tɔ tora nord région de ni nord muso cɛsirilen fila tun bɛ ka kuma ka taa Gawo fo ka taa région ni nord région bɛɛ n'u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn ye la sisan nɔ so in ɲɔgɔnna bɛna dayɛlɛ a bɛɛ la mais ni tiɲɛni kɛra ka ban a bɛ kota minnu bɛ ka nale olu de bɛ se ka kunbɛn sinon mun tiɲɛna o répareli a bɛ réparer mais a tɛ se ka kɛ an sago ye parce que ni muso joginna ka se niveau dɔ ma fosi tɛ se ka a réparer bilen farikolo joginni tɛ ni i joginna ka don kunkolo la hakili kɔnɔna na a ka gɛlɛn o ka bɔ parce que souvenir dɔw bɛ yen i mana kɛ cogo cogo i tɛ se ka ɲinɛ a kɔ o yɔrɔ nin na n bɛ tasi bila se muso fɛn o fɛn ka taa 2012 fo ka n'a bila bi la minnu tora kɛlɛ in kɔnɔna na n b'a fɔ ko ala ka hinɛ bɛɛ la ala ka yafa k'u ma mais minnu fɛnɛ joginnen don n bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di u ma k'u ɲinɛ u ka souvenir kolon nin kɔ an ma ɲinɛ nord musow kɔ an ma ɲinɛ u kɔ association b'u yɛrɛ bolo minnu n'an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ k'u dɛmɛ ni nin sira ni nin taabolo ye i ye VBG ko min fɔ an bɛ baara kɛ o sira kɔnɔna na ni o muso ninnu ye an bɛna vestibule ninnu dayɛlɛ région du nord bɛɛ kɔnɔna na musow bɛ bisimila cogoya min na k'u orienter ka ɲɛ minnu yɛrɛ fɛnɛ hali bi n'u joginnen don ministère hakili bɛ u la ministère ni ONG caman bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ ka occuper u la an bɛ k'u former pour que ni ala ye hɛrɛ se jamana in ma ka tɛmɛ nin bɛɛ kan u bɛ se ka bololabaaraw kɛ cogoya min na ka bɔ u yɛrɛ la parce que ministère ka baara tɛ dɔrɔn ko ka sigi ko ɲangata ka se musow ma ko pour que an ka wuli k'an jɔ o tɛ furu kɔnɔna na kuma dɔ la musaka ko kuma bɛɛ se ka na ni degun ye furu kɔnɔ o de y'a to an wulilen don k'an jɔ kosɛbɛ k'an cɛsiri muso ka épanouissement la muso bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogoya min na du kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ don o don gɛlɛya bɛ mɛn don o don ka jɔ dutigi yɛrɛ kunna hali ni kɔgɔ banna k'a fɔ ko kɔgɔ banna a b'aw nege bɔ ɲɔgɔn na mais ni muso bɛ dɔ kɛ a yɛrɛ ye n'a bɛ se ka fɛn dɔ ta hali du kɔnɔ ka sɔrɔ a m'a ɲɛsin cɛ ma
a ka ca Ala fɛ ni cɛ yɛrɛ n'a dusu bɔn bɛ don min a dusu bɛ da parce que a b'a dɔn k'a muso jɔyɔrɔba bɛ a bolo so kɔnɔna na mais o bɛɛ bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔ an bɛ ka muso former projet b'an bara n'a bɛ fɔ o ma ko projet FAFE n'a y'a jateminɛ Jabara ka hali kunu an ye minɛn caman di Mali musow ma an ye région caman ta kɛ région caman bɛ ka kɛ nin bɛɛ hali bi pour que Mali musow bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la u bɛ se ka u denw ta cogoya min na ka degun dɔ bɔ cɛw kan nin bɛɛ de don o de y'a to n'i y'a mɛn kuma da la k'a fɔ ko an bɛ yan nɔ dɔrɔn ko ka musow du kɔnɔna na ni degun y'u sɔrɔ an man ka sigi ko degun y'u sɔrɔ an kan k'u dɛmɛ fɛnɛ u ka bololabaaraw la k'u dɛmɛ u ka épanouissement na ka den musomanw fɛnɛ labɛn u ka diɲɛnatigɛ taabolow la pour que au moins n'u fɛnɛ balikuya la n'u donna furu la u bɛ se ka b'u yɛrɛ la cogoya min na an bɛ nin baara bɛɛ kɛ formation ni fɛn caman bɛ kɛ ministère in kɔnɔna na fɛn caman bɛ kɛ da tɛ se ka don a bɛɛ la mais ni min kɛra don min o de bɛ ye. Ayiwa an b'i fo o ɲininkali jaabili la i y'a yɛrɛ sisan k'a fɔ aw bɛ ka musow former fana aw bɛ ka musow dɛmɛ bamananw ko ten kuma bɛ bɔ ni kuma ye to den ni dɔ ta dɔ wɛrɛ b'a kun kɔri aw ka muso dɛmɛta ninnu yali muso kalannenw don wa wali kelen muso kunfinw don est ce que muso kunfin bɛ se ka a cɛ dɛmɛ fo ka s'o ma o de ye dɛmɛ ni dan ye muso minnu dɛmɛ bɛ ministère in kɔnɔna la est ce que a kalanbali de ka ca ni kalannen ye muso minnu yɛrɛ cɛsirilen don ministère in kɔnɔna na o ye famille rurale yɛrɛ de kosɛbɛ o y'an ka togodala musow ye n b'a f'i ɲɛna muso bɛ Mali la musokɔrɔba de don ne y'a ye o don o la dɔrɔn n'a yirala n na temps de tɛ a bolo parce que a bɛ k'a ka foro a ye foro kanni daminɛ a y'a ka ɲɔ kanni daminɛ ale bɛ kaba de kɛ elle fait partie des premières productrices de maïs au Mali. Yaro kɔni o ka o bɛɛ sɔrɔ ko ma hakili to so diginɛ la a ka gɛlɛn dɛ o ka nin production bɛɛ kɛ k'a ma jiginɛ fa so kɔnɔna na a ka gɛlɛn muso bɛ Mali la minnu bɛ jardin baara dɔrɔn de kɛ mais u jɔlen don ni so musaka ye u jɔlen don n'u denw ka école so musaka ye mais o bɛɛ bɛ kɛ fo ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulun de parce que e kelen dɛmɛni nafaba tɛ a la mais n'an kɛra muso 5 6 muso 100 muso 50 o dɛmɛ de bɛ société dɛmɛ ça o dɛmɛ de bɛ se ka an ka sigida dɛmɛ mais k'a fɔ ko ka mɔgɔ kelen dɛmɛ a nafa tɛ ye musow bi na Mali bɛ musow de bolo bi bɛ segin a ka du bɛ musow de bolo bi muso minnu bɛ jago kɛ i b'a jateminɛ n'i wulila 4 heures du matin suguni kura de ka surun yan na e ka taa lajɛ muso minnu bɛ soli ka taa woninda la i bɛ musow ye cogoya min na nin bɛɛ bɛ a la o ye jago fitinin ye an bɛ musow dɛmɛ jago sira fɛ FAFE bɛ yen o kama FAFE bɛ ni banque bɛ baara kɛ an ka projet nin n'a fɔ a ma FAFE a bɛ musow dɛmɛ ka épanouissement na u kɛn bɛ ka wari bila banque la misali la n'i ye 1000 ta i bɛ se ka baara kɛ ni a ye n'i y'a bɔ a sira ma n'i nana dɔ wɛrɛ bɛ don i la mun ka ca ni o ye n'i nana don musow bɛ yen minnu bɛ taa fo million u enregistrelen don an bolo ne yanni ne ka kɛ ministre ne tun tɛ nin si kalama mais n selen de n y'a dɔn k'a fɔ ko muso cɛsirilenw bɛ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ hali u ma kalan kɛ n bɛ segin tuguni k'a f'i ɲɛna ne ye décoration kɛ ministère la il y a 1 semaine seulement juma tɛmɛnen 2 tun b'a la musokɔrɔbaw de don ne yɛrɛ décoré la mais ne ta bɛ se ka kɛ kalan yɔrɔ ministériya yɔrɔ dabani kurunin de ye olu décoré chevalier de l'ordre national. C'est pour vous dire que madame baara lankolon tɛ yen k'a fɔ n ma kalan o tɛ dɛ kalan suguya ka ca baara yɛrɛ ye kalan ye an kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko ne ma taa école la ma taa nin na ma nin kɛ ko muso k'i sigi kɛrɛfɛ non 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 min ka di ye n'i wasa don a ma i ka yiriwa bɛ o de la wa i ka du ka bɔ bɛ o de la wa ka ca Ala fɛ n'i cɛ tɛ se ɲɔgɔn ma fɛn bɛɛ bɛ musaka ɲini bolo. Ayiwa Ala k'a nɔgɔya an n'an baden bɛɛ lajɛlen ye o tuma ka musow fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ko hali bi an k'an cɛsiri sabula anw ye diɲɛ kulomaw ye an ye duw kulomaw ye foyi tɛ diya ni muso tɛ ni muso min jɔra i yɛrɛ la i y'a k'i yɛrɛ la o tuma ko musow ma k'an k'an cɛsiri hali bi ayiwa o fana kɔfɛ yali aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛnw de boloda walasa dankari min bɛ denbayaw kɔnɔ jamana kɔnɔ a kana kɛ yɛrɛ fiyewu a ka bɔ an senkɔrɔ yala aw kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw boloda olu kama wa? I ka o ɲininkali diyala n ye yanni n k'o répond fɔlɔ a bɛ n hakili jigin
un président de la transition n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta a kɛtɔ k'a ka kumakan fɔlɔ adressé jamana kɔnɔdenw na a kɛtɔ ka fanga ta a ko k'a bɛ transition a ka d'a ye a ka baara kɛ ni Mali muso ani Mali jidu yɔrɔ kɔni président min b'o fɔ a da la yɔrɔ kɔni tɛna sigi ko dankari ka kɛ muso labilen jamana kɔnɔ Mali bɛ guerre la depuis 2012 fo ka n'a bila bi la kɛlɛ ye dankari muso dɔw la du problème ye dankari muso dɔw la hali bi n bɛ segin a kan sariya sigilen tɛ k'a lajɛ k'a fɛn o fɛn k'o de ta la ka ɲɛsin an ka sariya bon tigiw ma kiiri tigɛbagaw ma a dossier a baara kɛra a kiiri da kan ka diya maa min na a baara kɛra wa a baara bɛ ka continuer ka kɛ mais n bɛ segin a kan hali bi an ka laɲini tɛ kiiri ka kɛ ka du ci kiiri dɔw bɛ kɛ ka cɛ ka photo yira a la k'a fɔ a ye i ye nin mun kɛ a ma ɲɛ mais a bɛ kɛ bonya kɔnɔna na fo ni muso bɔra n'a yɛrɛ muso bɛ tila ka segin a ka guwa kɔnɔ a ka guwa sigi kɛ o ye anw bibina autorité o ye anw hakilina ye anw tɛ fɛ ka kiiri tigɛ kiiri min bɛ du ci mais ni ɲanga bɛ segin a kan ni ɲanga ta sera yɔrɔ dɔ la diyagoya don an bɛ muso de lakana a ni kama an b'a lakana a denw kama an b'a lakana parce que den mago bɛ a masa fila bɛɛ la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ayiwa yali mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye ɲagata in sɔrɔ ni olu bɛ aw lasɔrɔ u bɛ aw lasɔrɔ cogo di numéro dɔw bɛ aw n'u cɛ wa i ko o ɲininkali diyala n ye o numéro bɛ yen nɔ mun ni muso ye ɲagata sɔrɔ du kɔnɔ numéro 2 bɛ yen nɔ min ministère ye a kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn a kan ani ministère de la justice ani ministère de la sécurité o numéro 2 in a ka ca Ala fɛ n'i ye o wele i mago bɛ dɛmɛ min na a dɛmɛ bɛ se i ma maa caman bɛ siran numéro in weleli ɲɛ a b'u kɔnɔ n'u ye numéro wele dɔrɔn problème ne o bɛ na lase u ka famille ma an bɛ muso hakili sigi a ko bɛɛ bɛ kɛ sutura kɔnɔ parce que kuma dɔ la i bɛ wuli i bɛ numéro wele a bɛ futinɛnen sɔrɔ niveau dɔ la anw bɛ yen k'i bilasira ni i kan ka lakana cogoya min na i ka sigi ka furu la an ka so ninnu b'o baara kɛ n'a sɔrɔ ni ɲangata de sera i ma fɛnɛ i ni de kan ka lakana i ni bɛ lakana justice ni sécurité bɛ o baara kɛ wa a bɛɛ bɛ kɛ sutura kɔnɔ muso tɛ exposé o numéro nin bɛ profiter n b'a di an lamɛnbagaw ma aw ka yamaruya kɔnɔ o ye 80 333 c'est-à-dire les deux numéros verts sont 80 333 numéro filanan ye 80 331 o numéro 2 in n'i y'a wele a ka ca Ala fɛ i ni bɛ lakana wa a ka ca Ala fɛ fɛnɛ n'i bɛ fɛ ka solution de sɔrɔ i ka guwako la a bɛ solutionner n bɛ profiter o yɔrɔ la ka welewelekan lase muso jɛkulu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ diinɛ bolo taasiraw bɛ a la n b'a dɔn ni an ka silamɛ tɔnw ta an ka silamɛ musow bɛ yen nɔ minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kulu kɛ an ka chrétien diinɛ musow bɛ yen minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kulu kɛ don n'a nataw la n y'a dɔw daminɛ nka don n'a nataw la aw bɛna mɛn k'a fɔ an sera u bɛɛ ma sigi ka fɔ ka kɛ pour que an bɛ se ka furu lakana depuis furuso kɔnɔna na an kana bɛɛ kɛ a bɛɛ ka kɛ papier sanfɛla ye an ka baara kɛ ni papier n bɛ fɛ ka taa n sigi ne ni n baw minnu ye silamɛ muso tɔnw ye ne ni n baw minnu ye chrétien muso tɔnw ye an ka se ka solution sɔrɔ furuko la Mali la ne ba jeudi ani dimanche circulation bɛɛ bɛ bloqué ala ni furu sirita ka ca a ye sen da yɔrɔ i t'a sɔrɔ maaw b'o de ye dɛ mais n'i sera an ka justice la c'est-à-dire n'i sera an ka palais de justice la tribunal kɔnɔna na tableau min bɛ jɔ tribunal da la don o don n'i bɛ tɛmɛ i ɲɛ fili k'a lajɛ tɔgɔ si ni kunun tɔgɔ tɛ kelen n'i taara n'i ye liste lajɛ furu min bɛ sa kalo kɔnɔ n'i taara lajɛ i b'a fɔ ko hali an ka furusiri an k'a jɔ fɔlɔ c'est que an bɛ ka girin-girin furu bɛ ka siri a bɛ ka siri cogoya min na a bɛ ka tiɲɛ ten
a dɔw dun bɛ tiɲɛ ka sɔrɔ denw sɔrɔla ka ban den ninnu bɛ kɛ cogo di olu de fana jamana siniɲɛsigi ça veut dire que erreur bɛ kɛ erreur bɛ tila ka da erreur kan parce que den minnu bɛ bɔ o furu la n'o furu bɛ tiɲɛ o den ninnu fana kan ka lakana u bɛ lakana guwa de kɔnɔ société tɛ se k'u lakana n'u ma lakana guwa kɔnɔ fɔlɔ ka bɔ o sigikafɔw n bɛna o daminɛ ni n ba bɛɛ ye n kɔrɔmusow bɛ n bɛna daminɛ n'u bɛɛ ye n ka kɔrɔ ni minnu ye minnu bɛ ka furu sisan an kan ka baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Mali ka sini bɛ o de kɔnɔna na muso ka ca ni cɛ ye 52% n'i ye Mali jɔ sigiyɔrɔma 100 muso ye 52 yarɔ ni an ma hakili to nin yɔrɔ la guwa dun bɛ bɔ o de kɔnɔna na jamana bɛ bɔ guwa de kɔnɔna na n'an ma lakana kɛ dépôt yɔrɔ la a ti bɛn n tun bɛ n profiter la k'o message de lancer Cherifula de garisigɛla o la a tagamaw daminɛna aw bɛ n'a ye ni Ala sɔnna n'a wolola mun na an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka duwawu la Ala k'a ɲɛ ka d'an ma an b'a fɔ halisa ko courage merci ni Ala sɔnna ayiwa o fana kɔfɛ an bɛ segin an kɔ dɔɔni an bɛ fɛ fana k'a dɔn violence an y'a fɔ bugɔli ka ɲɔgɔn ɲankata o b'a kɔnɔ nka violence a nasira ka ca dɔw bɛ u ti bugɔ i komi i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ cogo min na mais u hakili sigilen tɛ u ja wulilen don tel que mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen cɛ dɔw da ka jugu an ma u t'u kuma fɔ cogo dɔn an ma u t'u kuma fɔ yɔrɔ d'an ma yali olu fana bɛ nin violence kɔnɔ wa ou bien o y'a dama ta ye violence forme ka ca ni violence fɔra a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ni bolo de sera muso ma ko o dɔrɔn de violence ye o tɛ violence verbale bɛ yen fɛn man jugu kuma bɛɛ ka fɛn fɔ maa ma mun n'a ka adamadenya taabolo ka dankara ka adamadenya taabolo la u ka jugu hali kuma dɔ la ni bugɔli dɔw ye ne ɲɛna taabolo bɛɛ y'a kɔn dabɔn kuma dɔw bɛ yen k'a fɔ adamaden ɲɔgɔn ma musoya dɔrɔn tɛ dɛ dabɔn kuma dɔw bɛ yen k'a fɔ hali adamaden ɲɔgɔn ma taabolo bɛɛ y'a kɔn diinɛ bɛɛ y'a kɔn an ka laada bɛɛ y'a kɔn wa sariya y'a kɔn o musow olu de bɛ degun na kosɛbɛ ni minnu bɛ bugɔ ye parce que olu de b'u ta mara a caman bɛ laban i b'a mɛn k'u ye crise kɛ muso dɔw a bɛ mɛn dɔrɔn binna dɔrɔn sara muso kana to a ka se o niveau ma depuis a bɛ daminɛ don min a bɛ n bɛ segin a kan a ma se an ka taa sariya la a bɛɛ la i kan ka se ka mɔgɔw sɔrɔ famille kɔnɔna na minnu bɛ se ka kuma an bɛ segin kɔ tuguni n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ an ɲinana an ka taabolo dɔw de kɔ sinon an ka taabolo ye fɛn min kɔ n'i y'a ye a bɛ ka kɛ c'est que an ma fɛnw labɛn depuis a labɛnyɔrɔ la min ye propos ye k'a lase kumakan ye k'a lase i furuɲɔgɔnma ma min bɛ dankari a ka ɲɛnamaya taabolo la moi je pense que o tɛ sariya dɔrɔn ka jɔyɔrɔ ye an masaw kan k'u ka rôle jouer o la diinɛ tigilamɔgɔw kan k'u ka rôle jouer o la an ka ɲamakalaw kan k'u ka rôle jouer a la kuma kɔnɔna n y'a bɛɛ fɔ ɲinana olu ta yɔrɔ de kɔ o y'an ka fɛngɛ traditionnel nin yɔrɔ ye ɲamakalaw kan ka rôle ba jouer ka rappel kɛ k'a fɔ kunun an faw y'an baw bonya an baw fana y'an faw bonya an kan ka segin o de ma mara in de kan ka segin ka na sinon i bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ k'i dafa i furuɲɔgɔnma na yɔrɔ kɔni furu yɔrɔ kɔni mɔgɔ tɛ se ka furuko kuma fɔ o yɔrɔ la tuguni n'o o dɔw kɛra k'a fɔ ko o muso bɛ degun kɔnɔ so min fɔra o so in bɛ hayi o kama a bɛ kɛ sutura kɔnɔ n'a bɛ labɛn a bɛ labɛn o so in kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko spotlight a bɛ labɛn o so kɔnɔna na i bɛ segin ka t'i nɔ na sécurité kɔnɔ ani bonya kɔnɔna na k'a sɔrɔ a dɔw ma se fanga ni justice la taga ye o solution ye o ye ayiwa n b'a dɔn ni émission in mɛnna ɲininkaliw bɛ sira la ka na problème fosi t'a nka yan'o fana cɛ i y'a yira an na sisan ka fɔ muso caman de bɛ yen min bɛ dɔ kɛ wa musow ka dɔ kɛ fana walasa an bɛ se ka an cɛw dɛmɛ cogo min na tiɲɛ don nka a diyagoyalama don wa sabula cɛ dɔw bɛ yen minnu fana b'a kɛ an ka diyagoya n'an y'a daminɛ hali don min na n'an ko k'an desera o y'a danma kɛlɛ y'an bolo welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin o cɛw ma o cɛw o keyitalakaw de ka ca parce que n'i y'a daminɛ olu bolo olu b'a fɔ k'a ka kɛ kuda ye cɛw kan k'a faamuya k'a fɔ muso yɛrɛ ka
dɛmɛni kɛ du kɔnɔna na a bɛ dabɔ olu yɛrɛ de fɔlɔ a b'olu fɔlɔ de lafiya parce que i bɛ bɔ i ka so hɛrɛ la i bɛ don hɛrɛ kɔnɔna na mankan t'i ka so mais ala jagoyalama o fana jagoyalen tɛ sariya si fana m'a fɔ ko fo busan ka taa muso nɔfɛ k'a ka taa lɔgɔ ci kɛnɛ ma ko k'o lɔgɔ ci wari ta ko ka n'o don ga kɔnɔ sariya si tɛ Mali la mun fana ye o fɔ ni cɛ min ka baara ye o ye o fana k'o dabila dɛ n bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la o ye sinon sariya talen tɛ cɛw kama cɛ minnu fana b'u muso jagoya k'u ka baara kɛ k'u ka n'a don ga kɔnɔ yɔrɔ o fana bɛ violence o fana bɛ violence kɔnɔ o de la n y'a question posé o fana bɛ violence kɔnɔ ayiwa an ye faamuyali belebele sɔrɔ an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ merci beaucoup